passer Dakar. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko odiba fo dugu andugu. Dun warata de. O ko ni kuma tala sa. E ka sama mɔnɛ to yi. I yɛrɛ ta. Sita. Sidi ka numéro filɛ nin. Wari ci. Wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba foko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyamakula maka nyamaku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jazene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 mbalmake ibe ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Foli ni tantoli an bɛ o lase aw ma aw minnu sɔgɔlen don Jani ML.FL la ka kɛ ni bi tɛnɛ avril kalo tile 14 san 2025 k'a fɔ ko aw danga n'aw ka bamanankan kibaruya kɔnɔ la walawalali caman bɛ kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kibaruyaw kan yaasa ka se ka kunnafoni jɛlen jolen di aw ma k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la aw sigiyɔrɔ mana bɛn Mali kɔnɔna fan fan walima diɲɛ fan fan ma aw danga n'aw ka kibaruya kɔnɔna la an bɛ taa Segukaw bara an bɛ taa Kasim Tarawele sɔrɔ an ka ɲɛma ale ɲinili min kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka segin ka na kumaso kɔnɔna la ka o di aw ma k'aw fo ka koɲuman dɔn maa minnu bɛ an ka choix kɔli la ni o ye technicien ye Falaye Keyita fo ka taa se Keba Sangare ma olu de bɛ janu yira aw la an bɛ taa Segu an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔna la ka na ka kibaruya tɔw lase aw ma. An lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn an bɛ Segu min ye sira an bɛna ta sɔɔni ka taa san sabula sɛnɛkɛlaw olu ka lajɛ belebeleba kan ka daminɛ san nin kalo ye tile 16 a n'a tile 17 office de bani moyen bani ale kɛlen don ka o jɛrɛ sigi sɛnɛkɛlaw bɛ se cogo min na ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ baɲumankɛw yɔrɔ yaasa dɔ ka fara an ka malo sɛnɛta ka dun nafa ka sabati Isa Kante n'ale office de moyen bani ye directeur ye ale ni a jɛɲɔgɔn kɛlen don k'u sigi sen kan Luxdev ale bɛ o la yaasa baara ale ka se ka kɛ ka ɲɛ salon t'a kɛra Segu nka ɲinan ta o t'a kɛ min ye sangaw fɛ san 40 la n'ala n'a kɛra sɔnna ma an na ye o kɛnɛ kan an n'an ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen Falaye Keyita Keba Jalo an na se kɛnɛ kan sangaw fɛ ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Segu Tɛnkudugu n'a Bolomada dugu bakɔfɛmaaw k'u bɛɛ lajɛlen fo fɛsumama labɛn bɛ senna Segukaw fana fɛ yen an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin Segu cɛ n'a muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma ka Bamakɔ n'a lamini n'a Tɛnkudugu n'a Bolomada dugu bɛɛ lajɛlen fana fo sɔgɔma in na an ka baabu an tɛna na taa yɔrɔ jan sabula kibaruya fanba bɛna na to Bamakɔkaw bolo Keba Jalo ni Famara Berete ka taa fara Falaye Keyita kan olu na o wasa don ka tɔ fanba la bi sɔgɔma anw ka kuma bɛna na tali kɛ min na o ye Mali ni Alizeri ko ye Mali ni Alizeri waleya in kɛli ni sisan cɛ bɛɛ lajɛlen hakili la sigira sisan fɛn belebeleba ko belebeleba fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw an ye olu faamu ko in na laɲini Mali jamana ale tun y'a lataa sira minnu fɛ an bɛ se k'a fɔ a sabatira sabula laadala min ye Alizeri ye ale tun bɛ ko minnu kɛ Mali la olu tɛ se ka bɛn tuguni bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na yan waati dɔ la hali Moritani tun bɛ don anw ka jamana kɔnɔ ka Bamaɲɔgɔlen n'u ka walekɛbaaw nɔfɛ u ka sɔrɔdasiw ka n'u sago kɛ ka taa n'u yɛrɛ ye bi alihamudulilayi rabil alamina an bɛ se ka o fɔ sabula minɛn minnu bɛ an bolo bi o b'a to an ka se k'an jɔ an jɔyɔrɔ la nka fɛn damadɔ bɛ yen waleya in kɔfɛ an y'olu faamu an yɛrɛ hakili jagabɔ k'u kan an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ olu kan o ye k'a yira k'a fɔ min ye Mali jamana ye ale ka wulikajɔ kɛkun ye min ye Alizeri ye min kɛ diɲɛ ka bɔ a kalama diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ Bamaɲɔgɔlen n'u ka walekɛbaa minnu bɛ ka ɲini diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali wolomasiri tabaw y'u ye k'u bugunatigɛ k'u sɔrɔ k'a y'a ka drone kɔnɔ n'o ye Akenzi ye drone min ni ale yɛrɛ taara gasi Alizeri fɛ k'a sɔrɔ drone ma don a ka dugukolo sanfɛ Alizeri ye kuma fɛn fɛn fɔ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen y'a faamu bi n'i ye kɔlɔsilikɛlaw sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kunnafonidilaw ka jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan o ye k'a fɔ Alizeri jo tɛ waleya in na bi a jo t'a la sini sabula jamanaw bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu jamanaw bɛ don ɲɔgɔn fɛ yen
nga min ye maramafɛnw ye u b'o wuli k'u lasigi ka n'u ka dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma fɛn kɛ mali ale ni alizeri bɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen na wolomasiri taba ɲɛmaaw ka jɛkulu n'a fɔ ma semɔki mali yɛrɛ y'a fɔ k'a bɔr'o la pewu sabula alizeri min a ma bɛn a ma baara in tun bɛ se ka kɛ n'o hakilina ye kibaruya tun bɛ se ka di min ye an ka jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ kibaruya di a tun bɛ se ka kɛ an ɲɛ b'aw ka pankuru la an ka jamana kɔnɔna na a ye fɛɛrɛ tigɛ a kana na taa yɔrɔ jan o bɛ fɔ wolomasiri tabaw ye fɛɛrɛw bɛ tigɛ o la o bɛ sigi i n'a fɔ asimi ye dɔ lakali cogo min k'a yira k'a fɔ ko min y'an ka wolomasiri tabaw ye olu ye pankuru dɔ ye ale y'a jamana wele pankuru in a segira a nɔ na nka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ k'o la o ye jamanaw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni balaw ye bi alizeri ye nin min kɛ nin ye a yɛrɛ kɔni bɛ jalaki la a ka jamana kɔnɔ a ka jamanadenw tun ma kibaruya caman sɔrɔ nka o caman ye faamuyali kɛ jamanadenw tun t'a dɔn fana mali jɔyɔrɔ kɛra mun ye alizeri yɛrɛ ka kununko la fo ka na se bi ma o faamuyaliw olu bɛɛ lajɛlen kɛra an ye min lakɔlɔsi bɛɛ lajɛlen ye waleya min ye dɔgɔkun tɛmɛnen n'o ye moritanigaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye alizeri de y'a ci ka na a nana ni alizeri de ka ci ye ka na fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye sabula n'i y'a jateminɛ anw ni moritani kɔngɔɲɔgɔnkɔ kun tɛ yen mɛ min ye an ka jamanadenw de kun tɔɲɔna ye u degunna an ka minisiri min bɛ an ka jamana kɔkandenw kunna o taara yen ka taa laɲini kɛ ka kuma bɛɛ lajɛlen fɔ min ye moritani ye a ma kala don ɲina ka bɛn n'a ye a ye lajaba ta ka ɲɛsin an ka malidenw ma kɔsa in na min ye moribo kone ka taa fara abulayi job kan ka taa fara an ka minisiri ma an ka jamanadenw ma kɔ kan u taara ka taa dɔgɔkun fila o kɔfɛ alizeri moritani bɛ sɔrɔ ka mɔgɔ ci ka na sabula alizeri ale de ye CEDEAO fana bila o fana ka bataki kɛ nka a nana ye k'a fɔ o senna ka kuma jamana jumɛn bɛ yen bi ni o ni mali bɛ kuma n'o ni mali gɛlɛya dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ o gɛlɛya ma furakɛ ka ban u y'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri bila ka na ni bataki ye ko in a diplomasi ma yɔrɔ a fɔra ko ka sigi kɛ sa yaasa mali ni moritani bɛ se cogo min na k'u ka tungarankew jamana fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnw ka sigi sen kan nka an ka ɲininiw y'a yira k'a fɔ moritani ka ciden don a nana moritani ka ci la min fɔra a ye o ye k'a fɔ an ka jamana ye taabolo mun minɛ ka taa ni sɛbɛn ye Nations Unies na ka plainte kɛ ka sariyatigiw bila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa waleya in ka se ka ɲɛdɔn ani ka jɛsirege naani tɔnba k'o labɔ a kalama mali tɛna segin nin si kan tuguni mali ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ a bɛ to n'o bɛɛ ye alizeri min y'a dɔn k'a filila ale min y'a dɔn k'a ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la a k'a dɔn k'a fɔ a ye min kɛ a tɛ bɛn laɲini caman bɛ fɛn in kɔnɔna na nka an tɛgɛ ma da o bɛɛ lajɛlen kan sabula bataki min dira jamanakuntigi ma an ma a kuntilenna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka dɔn ka ban pewu nka an tigɛra min kan o ye k'a fɔ alizeri de kɔni ye nin bila ka na sabula a tɛ se ka kɛ cogo si la tuma min na mali o ni alizeri bɛ fɔngɔ ɲɔgɔn la moritani min ye alizeri ka kɔladen ye o ka maa ci kana kuma ta a ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri u ka jamanakuntigi ka kuma lasela sabula min ye minisiriw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna olu b'o baara de kɛ sisan mun tora mali ye an k'an labɛn an k'an cɛsiri an y'o de fɔ an tɛ sɛgɛn o la waleya minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin an ma foyi tɛ se ka an bɔ a la n'an m'an labɛn an k'an labɛn musakako la an k'an labɛn fasodenko la an k'an labɛn wolomasiriko la hali an bolo ni maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'u bɛ k'an dɛmɛ an k'an sinsin an ka wuli k'an jɔ an kolo la n'i binna kɔlɔn kɔnɔ i t'i to kɔlɔn kɔnɔ k'i bin ko ɲininkali kɛ dɛ i b'i gɛlɛya de ka bɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ sigi maa bɛ se k'i dulon maa la ka wuli k'i jɔ nka kana i sɛmɛnen to a la kuma bɛɛ i ka fɛɛrɛ tigɛ i yɛrɛ ye o de la bi Trump ye waleya min sigi sen kan n'o ye musakako ye an bɛ se k'a fɔ o fana bɛ sɔn ka kɛ sira ɲumanba ye mali ale yɛrɛ ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ mun na sabula kabini diɲɛ kɛlɛba filanan banna bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ sɔrɔ minnu bɛ yen n'u y'o sɔrɔ diɲɛ magobatigiw y'a tilan tilali senfɛ mun ni mun de sera ka ye n'an bɛ se k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna o ye sanu ye sanu mun bɛ yen n'o sɔrɔla kosɛbɛ maa minnu ye kɛlɛ kɛ faransi ale y'a ta ka na n'a ye an ka farafinna jamana na ka na taa dogoya a n'a ye bolofɛn minnu sɔrɔ irisiw fana olu fana ye mun sɔrɔ u y'o mara alimaɲi ale ye sanu mun sɔrɔ kɛlɛ filanan in kɔfɛ sabula bɔn atomique tun b'u bolo maaw tun bɛ siran u ɲɛ ale taara a ka sanu dogo États-Unis kaw fɛ yen o sanu mun filɛ nin n'o ye alimaɲi ka réserve ye o de b'a to alimaɲi jamana ale bɛ sen don kosɛbɛ dolari sɔrɔli la cogo min ka d'a ye fo fini ka fɔ nɛrɛbɔ sabula a ka miliyɔn caman tɔn sanu o de bilalen don lamɛrikɛnw fɛ yen o b'a to ale ka dolari sɔrɔ o b'a sɔrɔ a ka sɔrɔ bɛ yiriwa n'i y'a ye hali nanzara jamana na alimanw bɛ se k'u jɔ cogo sugu dɔ la o ye o de ye nka bi Trump kɛlen ka na ni nin sɔngɔ faranga in ye alimanw wulilen don k'u jɔ k'u ka sanu a ka se ka sigi ka na u ka jamana kɔnɔ n'o ka réserve ye sanu in
ale de jɔyɔrɔ bɛna na bonya bi diɲɛ ko nata nasiraw la sanu in ale de bɛna na kɛ ko caman ye jamana caman bɛ bi diɲɛ kɔnɔ u bɛ k'u mabɔ dolari la yaasa ka se ka sanu ɲini k'o mara o de ye tare ye anw ka jamana bolo anw bɛ sanu sɔrɔ sanu bɛ bɔ anw fɛ yan jamana ɲɛmaaw kan ka min kɛ bi wulikajɔ telima min kɛ bi o de k'an ka sanu ko an fɛ yen k'an ka sanu san an fɛ yen an k'a tɔnɔ sɔrɔ yanni kalo 6 cɛ sabula tagabi min filɛ senna nin ye fiɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ i ka sɔrɔ bɛɛ sanu de ma k'i ka musakaw sɛmɛ sanu de la ka tɛmɛ dolari kan mɔgɔw bɛna o mago bɔ dolari la kosɛbɛ anw ye sanu jamana ye sanu bɛ sɔrɔ anw fɛ yan o bɔcogo o sɔrɔ cogo degun minnu b'o la ka se k'o ban an ka nafa sɔrɔ a la hali n'a sɔrɔ a fɔra ko tɔni 60 an b'o de bɔ san o san a kana san an fɛ yan an ka rafineri sigi yanni kalo 6 cɛ an ka baara in kɛ yaasa an fana bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la cogo min na n'o tɛ diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i labɛn de bɛɛ bɛ sɔrɔ ko de ɲini sabula ni k'i bɛ kɛlɛ kɛ o i bɛ fɛn o fɛn kɛ o i bɛ disi gosi o i b'a fɔ k'i bɛ se nin na o k'a sɔrɔ se b'i yɛrɛ ye diɲɛ deuxième guerre mondiale bannen kɔfɛ n'o ye kɛlɛba filanan ye laɲini minnu kɛra o ye jamana minnu tun bɛ yen n'olu tun kɛlen don ka diɲɛ nu minɛ o de falentɔ don k'i bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ yɔrɔ 3 o de tɔgɔ bɛ mɔgɔw da kosɛbɛ américains irisiw ani chinois wa a tɛ tɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ sanu mun bɛ u yɛrɛ kelen kelen bolo américains ta bɛ se ka taa fo tɔni bayirika de la irisiw kɔni kuma tɛ fɔ kuma tɛ chinois ma sabula musaka min bɛ sini kun bi a tɛ maa wɛrɛ si kun an ka jamana kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na se min bɛ u ye bi ani nafolo min b'u bolo jamana ka dɔgɔ min bɛ se k'i sanga u ma o de la u ka sɔrɔ sigilen don ka ɲɛ yaasa mali fana kɔnɔ an ka sɔrɔ ka sigi ka ɲɛ an ka nafa kɛ a la an ka sanu bɔ an fɛ yen an k'an ka sanu rafine an fɛ yen u kana sanu san an fɛ yen an k'an ka sɔrɔ sɛbɛn a la an b'a ye sisan degun fɛn fɛn bɛ an da la a caman ba a bɛ dɔgɔya wa min ye laɲini caman ye o bɛ sabati ni nin sera ka sigi sen kan sabula jamanaw kan ka o de kɛ jamana bɛɛ lajɛlen kabini Trump y'a ka taxe ko kuma fɔ bɛɛ bɛ k'i ɲɛsin sanu de ma wa sanu de sɔngɔ bɛna yɛlɛ bi diɲɛ kɔnɔ don nataw la a bɛna a ye k'a fɔ min ye dolari ko ye mɔgɔw bɛna u mabɔ o la sabula ka se k'u yɛrɛ ka sɔrɔ olu makaran nin tun ye an ka bi kado ye kado min n'an b'a di an ka jamana ɲɛmaaw ma kado min n'an b'a di an ka jamanadenw ma kado min n'an b'a di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma sabula bɛɛ nin bɛ nin na bɛɛ kan ka wuli ka jɔ nin na ka se ka cɛsiri kɛ bala ye yan'an ka bɔ kado kɔnɔ politikimɔgɔw u wulilen don k'u jɔ n y'a ye k'a fɔ bamakɔ kununko u ye lajɛ kɛ u kana siran jamana sariyaw y'a jira ko politiki bɛ yen jamana baarakɛbolo y'a jira ko politiki bɛ yen politikimɔgɔw yɛrɛ de kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la ne tun bolo olu kɛlen ka fɛɛrɛ tigɛ k'a fɔ ko sariti sigira sen kan ko ka dɔ bɔ parti politigiw la u tun kan ka sira fɔlɔ min yira fala ye o ye kun ye ka parti dɔw ci olu fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ k'o siraw yira ka wulikajɔw kɛ nka tuma min na mali ni alizeri bɛ ɲɔgɔn na olu ma se ka lajɛ kɛ fɛn wɛrɛ la foyi fo ka taa sigi k'olu ka tɔn cili olu ka tɔn kuma ne bolo u ye fili kɛ nka a ma tiɲɛ ma hakilimaw don n b'a dɔn k'a fɔ u ka kuma senfɛ u ye alizeri ko kuma fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a nana u ka barosigi kuma laban na nka u ka kuma fanba ye tali kɛ min na k'u siranni sigi minnu bɛna kɛ jamana kɔnɔna don nataw la ko yalama jamanadenw tɛna k'a laɲini ko ka partiw ci wa jamanadenw ye maliyɛnw ye olu parti politigiw ye maliyɛnw ye wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ an kana na furugufurugu wɛrɛ wuli o ye anw hakilina ye ka ɲɛsin parti politigiw ma bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka da i fɔna caman fala ye yaasa ne ka se ka bɔ kuma na sa n b'a fɔ a ɲɛna ko min ye Modibo Kone ale tun bɛ sudankaw fɛ yen sudan jamanakuntigi a y'o bisimila o y'a bisimila Khartoum ka faaba kɔnɔna na Modibo Kone a kun taara ni jamanakuntigi ka pataki ye sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na kabini sudan jamanakuntigi bɔra ale fana ye sɔrɔsi ye lafiya o dɔɔnin donna a fana ka baaraw la an b'a fɔ sa ko tare sabula min ye sudan jamanakuntigi ye ale yɛrɛ ye Modibo Kone bisimila yɔrɔ min na ale de ye yen ye wa min ye baaraw bɛ sen na yaasa min ye sudan ye a ka se k'i cɛsiri ka se ka baaraw caman kɛ don nataw olu kɔnɔna na bolo ni ɲɔgɔnma min bɛ a n'an ka jamana cɛ n'an bɔr'o la sa an b'a yira o la k'a fɔ faliyakaw fɛ yen Alhaji Keyita a lakodɔnna sariyatigiw fɛ k'a fɔ k'a ka tɛmɛ n'a ka baara ye min ye kamaralakaw ye olu tun ye laɲini kɛ tribunal la tribunal y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn tɛ se ka taa ɲɛ ko tiɲɛ tɛ ko a ma sigi sen kan sabula maa minnu ye laɲini kɛ olu yɛrɛ ye komini baarakɛla kɔrɔw ye u ye laɲini kɛ ko ka Alhaji a kana affaire courant tigɛ nka tribunal y'a yira k'a fɔ ko tɛ se ka kɛ contentieux min bɛ Kayikaw fɛ yen ale ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen ci jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma ko min ye Alhaji Keyita ye a k'a ka baara kɛ faleya komini kɔnɔna na i n'a fɔ ɲɛmaaw olu y'a laɲini cogo min na n'an bɔra yen jɛma sɛ a b'a fɔ o ma ko poulet de chair ale tɔni 2 o de jenina jɛmakaw fɛ yen wolomasiri tabaa minnu bɛ yen n'o ye gendarmelakaw ni douanelakaw ye
u ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ k'u boloda ni sɛ tiɲɛ kuma kɔfɔlen kan ale kun bɔtɔ don jamana wɛrɛ ka don an fɛ yan a tɔni 2 u ye o jeni minakakaw olu y'a yira k'a fɔ ko taji sɔngɔ gɛlɛyalenba dɔw fɛ yen bi min ye taji ye litiri 1 a bɛ 1000 de la minakakaw yɛrɛ bɛ ka fɔ sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min mɔptikaw fɛ yen kalan bɛ ka kɛ journalistw kunna gɛlɛya man ka jamana kɔnɔ cɛfɔ ni kanbɛn baara bɛ se ka kɛ cogo di kunnafoni di sanuma bɛ se ka kɛ cogo di o hukumu kɔnɔna na min ye o baaraw fana bɛ sen na mɔptikaw fɛ yen kalansen a kɔni sigilen don jɛkulu caman fɛ yaasa kunnafoni di sanuma o bɛ se ka kɛ cogo min na ni ne bɛ se ka tila ka ne ka kuma la kumabaw ye n b'a dɔn k'a fɔ ko Keba Jalo ale tun bɛ se sɛbɛn la o baaraw banna min ye Famara Berete n bɛ kuma tɛmɛ ale ma Bamako kibaruya tɔ minnu bɛ yen ala ka tile hɛrɛ da wa ala ka sɔrɔ ɲuman ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Amina Kasim Traore an b'i fo nin waati in na Segukaw bara maaw u ye faamali sɔrɔ kibaru la kibaruya bɛ to sen na komi i da bɔra ka s'a ma cogo min na aw yɛrɛ bɔra k'a ye k'a fɔ sibiridon Bamakokaw bɔra ka caya i n'a fɔ dakɔnɔni CICB kɔnɔna la yaasa ka se ka taa dusumakasa ka a yira Aligérie jamana na u ye wale min ta ka ɲɛsin anw ka drone ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko drone min n'a susura n'i y'a ta k'a lajɛ a musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 20 hakɛ la bawo drone mun don drone barikaman don drone nafaman don maliyɛnw bɔra Bamako kɔnɔna la wa Bamako dɔrɔn tɛ maaw bɔra marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ Kayi fo Kidali ani jamana kɔkan yaasa ka se ka taa yɛrɛ Aligérie la ko u ye wale min ta ka ɲɛsin anw ma ko anw ma jɛn n'a ye CICB kɔnɔna la Keba Jalo an kun bɛ yen nɔ mun bɔra o kɛnɛ kan an ka jango lajɛ Keba Jalo ni sabali t'an tɛ jɔ kɛnɛma yan nka anw filɛ kɛnɛma an ma se ka anw de ye mɔgɔw wele nin kɔrɔ ko Mali ko de don nin kɔrɔ ko yɛrɛ ko de don nin kɔrɔ k'an bɛɛ nakɔ ye kelen donc ni ko cayara a tigi ka caya an ka laɲini y'o de ye o de ye anw yɛrɛ jɔ kɛnɛma yan donc il faut que la ɲɛɲini an nana bi Aligérie a ye drone bon ko drone ye fɛn Mali ɲɛmɔgɔ ye Mali ko drone ye mun ye Aligérie ko k'ale ma dɔn ko min don ale kɔni y'a bɔ wa drone ye yan de ani Abu Yeya Amadu Kufa ale ni o kumana Amadu Bari n'o ye Amadu Kufa o dɔgɔnin ye fa kelen ba kelen ani terroriste dɔw drone y'o di drone kelen ko ye kuma min na Aligérie y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye o kumana terroriste 8 min sara ko ko ndora sara ko Aligérie ko bari parce que ko bara mun kelen mo bi yoro ko Mali sumali d'Aligérie arrangé ni ala ni transition barika ni kunta kan do position ma accord ma on be sa accord sen an ko ko juwe mo on be kele daga Bamako ya ka ba ja juwe dale me an ko juwe mo do ne ka juwe jamana ko ko juwe mo ko na Aligérie kunta sa ko Mali ko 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 bana kula sini parce que duri be ni be fa ni ko fe no wala wala fiara jamu bo defali ni on kiri dra ko ko no ya mais kafiri donna ni kafiri cɛ an bɔra ka o de fɔ Aligérie ye a ye min kɛ nin a b'a sara Aligérie min kɛ va bien cher parce que bi bi na Maroc Libye diɲɛ dugu bɛɛ y'an écrit bɛɛ y'an wele wa AES de don fɛnɛ kan bɛɛ y'an wele ko Aligérie min kɛ nin ko Mali ta nin bɛ sɛbɛn ka bɛɛ kuma confirmer o y'a ka plainte wɛrɛ bɛ Aligérie kan donc an nana ka n'a fɔ Aligérie ye a bɛ ka min kɛ an b'a dɔn a bɛ ka négociation kɛ an b'a dɔn k'a bɛ drone sara a k'a bila kunna drone imitation TZ 98 o kɔrɔ ye di ko nin ye drone 98 de ko k'a caman de b'an bolo anw tɛ drone bandugu ye an tɛ drone dɛsɛkojugu ye an b'a ka yɛ bi d'a ma ka drone sali a ka yɛ d'a ma wa an ye yɛri yɔrɔ dɔn an nana bimiti kɛ k'a di Aligérie ma ne ma yɛri labɔ an bɛ don a nɔfɛ an bɛ don Tamara 7 Aligérie nɔfɛ parce que sariya de ko fɛnɛ dugu yɔrɔ min k'i t'a goûté an bɛ tila ka Afghanistan a kɛra Pakistan a kɛra diɲɛ dugu bɛɛ la a kɛra Irak a kɛra dugu caman n'i ye turusi yɔrɔ min o bɛ don a nɔfɛ wa an bɛ don Aligérie cɛ tɛ min cɛ an bali o ɲuman bɛ yen i y'a dalen bɛ ale Tezawatɛn a bɛ yɔrɔ jumɛn a dalen bɛ Arubani sori dɔ de bɛ yen o de bɛ yen hali sisan ma se ka turusi o ɲuman ye min ye k'a labɔ an ka adamadenya ye n'u ma labɔ an bɛ taa minɛ yen ka na n'a ye wa cɛ tɛ yen cɛ mɔgɔ bɛ fɔli parce que a ɲɛfɔ ni na bɔ a kalama mɔgɔ bolo ka bɛ na ma filɛ tigɛ dɛ a ye mutilation de ci o ni ma k'a sani an ka dumuni bɔ ka taa ye turusi ye ani image ta ɲɛ di o ni ma o ni yɛrɛ y'an joli donc k'a fɔ Aligérie ye an nakun t'o ye k'a fɔ Asimi a ka tɛmɛ ni baara ye Asimi t'a sɛbɛn k'a bila archive la wa Aligérie de la ka Mali kɔnɔ la o tuma na n'Aligérie filila don o don an n'a sɔrɔ a si tɛ balo de n'a y'a mɔdenw sɔrɔ Aligérie avion lajɛ a bɛ se ka kɛ bi tɛ san wɛrɛ tɛ nka n'a y'a sɔrɔ maliyɛn den laban
an n'a kɛra ko san 100 ni kɔfɛ maliyɛnw ka sɛbɛn archive la ko Mali ta sara Algérie la an nana k'o de fɔ. Faramujate Zainab Sangare ne ye famille jari ka présidente ye Kati mais bi n tɛ famille jari tɔgɔ la bi dɛ ne ye Mali muso bɛɛ de tɔgɔ la banɲɛrɛ de dilan ne filɛ nin ye o ye ne bila ko ne ka se ka interview kɛ Mali muso tɔgɔ la. Awɔ an bɛ kɛnɛ bila ni muso fɛnɛ kana dusuma ka yira Algérie kun wale ta ka ɲɛsin jamana ma Mali muso tɔgɔ la aw ka laɲini ye ma ka fa ma diyara n ye kojugu n yɛrɛ ye jama ye bɛ se kuma don jama bɔra ko kɔnɔkulu politicien bɔra doso bɔra cɛw bɔra musow bɔra bɛɛ de yɛlɛ nin kɛnɛ kan bɛɛ y'i ka jɛgɛ bila k'a yira k'a fɔ ko Mali de ye kelen ye an bɛ tugu Mali de kɔ an bɛɛ jamu ye ko Mali de donc maliyɛnw y'o de yira k'a dɔn k'a fɔ Algérie an bɛ Algérie dɛmɛ an bɛ indépendance ta Algérie ye nin kɛ anw na a b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ an ka Mali fo an b'an ka autorité ninnu fo autorité ninnu ye an sen bɔ dingɛ dɔ de da la o de ma bɛn kɛrɛfɛduguw ma minnu tun bɛ ka jiri kɔnɔsuruku ka bila anw na Algérie i bɛ kɛ yan ko Asimi y'a sen bɔ o de kan o de ma bɛn o ma bɛɛ y'a ye sisan nɔ rebelle tun ye mɔgɔ min ye bɛɛ y'a dɔn sisan an ka avion jɛngɛ an ka avion bɛ sara avion sarali dɔrɔn tɛ dɛ avion tun bɛna mɔgɔ min dilan an bɛ o de ma donc o sarali tɛ foyi ɲɛ anw ye mais u tun bɛna avion tun bɛna baara min kɛ dɛ an bɛ o de kɔ u ka sabali u k'a dɔn k'a fɔ u kana jɔ an na u kana jɔ an na an y'u dɛmɛ k'u ka indépendance ta Mali ye farafindugu de ye Mali ye barikadugu de ye n'i y'a kɛ Mali la walahi i b'a ye ɲɛna bɛɛ y'a dɔn ko sɔrɔsi bɛ baara min na an yɛrɛ sɔrɔsi muso de an bɛ kan kɔnɔ an b'a dɔn waati kɛra la kalo kɔnɔ siɲɛ joli joli i bɛ t'a sɔrɔ mɔgɔ 30 sara kan kɔnɔ mais bi bi in na Ala barika la Asimi nalen y'a jira k'a fɔ ko caman bɔr'o la an bɛ Asimi ninnu fo walima ni kɛlɛ in Asimi minɛ ko segin t'a la dɛ an bɛ taa ɲɛfɛ de Mali Asimi bɛ taa ka Mali to an musow bɛ taa k'a to denmisɛnninw bɛ taa k'a to Mali bɛ to ne tɔgɔ Madame Sangouré Kia Diallo ne association de jeunes leaders pour un Mali émergent ne représente alhamdoulilah bi ne bɛ yan nɔ bi sifin bɛɛ de tɔgɔ la parce que association fɛn bɛɛ n'o ye association de jeunes du Mali ye an bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan kɛ groupe kelen ye association de jeunes leaders kelen tɛ association fɛn bɛɛ ne bɛ sifin représenter an bɛɛ de bɔra bi ka essayer ka association jeunes farala bɔ faso ko de don an ma bɔ wariko la fosi fosi ni faso n'a menacera je pense que faso denw de menacelen don parce que nin tɛ an ka fama dɔrɔn ka kɛlɛ ye nin tɛ AES dɔrɔn ka kɛlɛ ye nin ye jeunes yɛrɛ fana ka kɛlɛ donc an bɔra pour que k'a yira Algérie la non et non et non on touche pas à notre territoire nous sommes patriotiques an b'an faso fɛ n'a fɔra ko an ka kɛlɛkɛminɛn bolo bɛ sanfɛla la k'a fɔ ko Algérie y'o détruire à 9 kilomètres de leur territoire a ma s'u ka territoire kɔnɔna la yɛrɛ donc o b'a yira k'a fɔ Algérie yɛrɛ de ye rébellion capitale ye parce que rébellion ka parent de ko don c'est parce que an bɛna rébellion de attaquer donc mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ maga an ka jamana la mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ maga an ka finitigiw la mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ maga AES la an bɛ bɔ k'a yir'i la an b'an ka jamana kɔ an bɛ AES bɔ fana donc mɔgɔ tɛ touché an ka jamana la tant que an balolen don ni kɛlɛ tɛ finitigiw dɔrɔn ka kɛlɛ fanga kɛlɛ tɛ ni kɛlɛ ye jeunesse ka kɛlɛ de ye ni kɛlɛ ye sifin bɛɛ y'a kɛlɛ AES sifin bɛɛ y'a kɛlɛ an y'a ye Burukina mɔgɔw olu bɔra k'u ta fɔ ko nin y'a ye ko turu sera Mali ma dɔ la turu sera Burukina ma dɔ la turu se Niger ma parce que a bɛ komi ni jamana saba in bɛɛ ye jamana kelen de ye bi farikolo kelen na donc an bɛ mun ɲini fana an ka ɲɛmɔgɔw fɛ sanfɛ ma kɛbagaw ma an ka président de la transition n'o ye Sɔnɛta Muso Asimi Goyita ye k'a fɔ an ɲɛna ko jeunesse b'a ko su jeunesse b'a ko tile a ye kumakanw fɔ a sigi wagati k'a fɔ n'ale ye joué jeunesse de bɛ joué n'ale b'a jeunesse de bɛ réussir donc o réussite o jeunesse ka combat de k'a yira la an bɔra bi Asimi ma k'a yira ko jeunesse an b'an ka AES président sira ye an bɛ k'u kɔ la an b'u jɔyɔrɔ matigi. Halisa an bɛ to Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔni ko kuma kan Mali musow olu y'a laɲini ko u bɛna bɔ ka u fana ka dusuma kasa yira Mali musow bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni sini avril kalo tile 15 ye fɛn mun ye musow tɔgɔla so mun bɛ ni o ye CNDF ye sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 yaasa ka se ka taa musow jɔyɔrɔ ye mun ye musow hakilina ye juma ye Algérie ka ko in na ka se ka o yira diɲɛma la an bɛ jɛn an bɛ an ka musow ni den ni denbaya ani a kɛra wasaden fana ye ni o ye madame Mayiga Sina Danba ale ye welekan mun bɔ an b'o lajɛ. Ni Ala ye taratu don jira an na sɛbɛn bɛ an bolo kɔrɔ n'an ko min ma ko déclaration an b'o kalan mais o dɔrɔn t'a ye dɛ an y'a kanu nin kɛnɛ in kan muso fɛn o fɛn bɛ na an ka kuma bakuruba fɔ la
an k'a ɲɛfu ye fɛn bɛɛ senna jamana kɔnɔ bi min bɛ min kalama min tɛ min kalama k'a bɛɛ lajɛlen walawala musow ye question géopolitique wo question géostratégique wo Mali constitution yɛrɛ min wajibiya jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ jamana lakanani a wajibiyalen bɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ka cɛya t'a la musoya t'a la denmisɛnniya t'a la makɔrɔbaya t'a la k'o jira musow la o tuma a wagati sera an fana ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri donc ni tarata don tɛmɛna ni ala sɔnna ma n'an kɛra kulu ye o kunnafoni minnu bɛna di an bɛ to ka musow hakili jigin wagati ni wagati k'a fɔ o baara kɛni bolo tɛ jigin o la dɛ parce que an ka jamana bɛ guerre de la o an bɛ kɛlɛ de la kɛlɛ min comme a y'a fɔ an t'a ban kuma dɔn mais yan'a banni cɛ an musow fana an tɛna to kɔ bilen an kan ka fɛn o fɛn min kɛ kunnafoni dili fanfɛla la i mana kunkolo dunan min ye i mana ɲɛ dunan min ye i mana waleya kura min ye dugu kɔnɔ ou bien kin kɔnɔ ou bien sigida la k'o lase a seyɔrɔ la Mali muso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛna engagement ta o kan pour que an ka se ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an ka bɔ nin kɛlɛ in kɔnɔna na an ka bɔ nin tɔrɔ in kɔnɔna na donc tarata don kɛnɛ ni ala y'a jira an kɛnɛ na kunnafoni camanba den de bɛ an bolo ka di Mali musow ma tarata waati jumɛn sɔgɔmada fɛ k'a daminɛ 9h an bɛ taa tila peut-être fo seli fana wagati fɛ parce que an bɛ fɛ ka kunnafoniw di ni ala sɔnna ma bon welekan min bɛ n fɛ o de ye k'a ɲini Mali muso bɛɛ lajɛlen fɛ nin ye occasion ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ faso ko de don ni ko sera faso ko ma a ma se bilen maa ka maa deli yɛrɛ bɛɛ kan k'a dɔn ka a fɔ i ye fasoden de ye i kan ka jɔyɔrɔ min fa i k'o fa donc an b'u bɛɛ wele u bɛɛ kana nin kɛnɛ in kan u kana kunnafoni ta a sun kɔrɔ u kana u ka fasoden ɲumanya yira u kana yira k'a fɔ jamana in an bɛɛ de ta don ni kungo bɛ jamana in da la a b'an bɛɛ da la donc bɛɛ ka wuli kana tarata don Mali muso bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn bɛ se ka CNDF da sɔrɔ i k'i jija i ka na min bɛ tagama i senna ka na o min bɛ mobili ta ka na o an y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Mali muso bɛɛ an ma muso bɔ muso la an ma siya bɔ siya la an bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin lajurutɔw ma ni ala yira an kɛnɛ u fana k'u jija u kana kɛnɛ kan faso ko de don maa si tɛ to kɔ bɛɛ ka na Madame Maïga Sina Damba kunungo an kun y'a bisimila an ka plateau kan donc a bɔra ka welelikan min fɔ Mali musow ye an ka tila musow ye faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna la an bɛ to kibaruyaw kɔnɔ halisa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ lafasalitɔ min bɛ yen nɔ ni o ye SENABEF ye ni o ye sɛnika ye mun bɛ tali kɛ warimarabonw ani fo ka taa se établissement financier ani commerce misɛnmaninw olu ka lafasalitɔn o kɛn bɛ ka préavis de grève k'a yira k'a fɔ ko u bɛna bɔ ka yira diɲɛma la ko Ecobank baarakɛla maa 2 ko olu lasagolen don ka sababu kɛ énergie du Mali o ka affaire dɔ ye wa ko fo ka taa se laɲiniba 15 min b'u bolo ni u y'o fɔ k'u ka grève kun ye o ye préavis de grève mun n'u y'a boloda k'a bila avril kalo tile 17 la an bɛ waati min na ko bi an ka chrétiens olu ka seliba mun bɛ yen nɔ ni o ye Pâques ye chrétien diinɛ tigilamɔgɔw u ka jɛkulu mun bɛ yen u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don sɛnika kan ka ka laɲini kɛ olu tɛ laɲini a contre la nka k'u bɛ wele de bila fɛn mun ye SENABEF maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya SENABEF a secrétaire général ko u bɛ a laɲini u fɛ n'u kun sera nin waati in na ka ɲɔngiri kɛ o chrétienw ye ka ɲɛ u ma yɛrɛ de yaasa an bɛna don Pâques mun kɔnɔ la bawo Pâques seli kan ka kɛ ni avril kalo tile 18 ye an ka jamana kɔnɔ ko u ka préavis de grève ni a bɛ kɛ Pâques veille la ko ni u sera ka u muɲu Mali chrétien diinɛ maaw ye yaasa u ka se ka u ka seli kɛ ko a tun bɛ diya u ye kosɛbɛ o de la ko u bɛ wele bila fɛn mun ye SENABEF ɲɛma ani a maaw ma k'u k'a lajɛ u ka se ka sigi ka fɔ kumaw kɛ ko olu tɛ u ka laɲiniw contre la baw bɛɛ kan ka laɲini kɛ nka ko fɛn mun ye chrétien seli waati ye chrétienw caman bɛ yen nɔ u b'u ka opération kɛ ni o ye ka wari ci u ka maaw ma wa u bɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya wale caman kɛ ko a baara ninnu caman bɛ kɛ bangi siraw de fɛ n'o kɛra ni bangiw bɛɛ lajɛlen taara grève la walima ka se ka nin ko in kɛ ko a bɛ dadigi kɛ kosɛbɛ chrétienw ka seliw la o de la k'u b'a laɲini ni u bɛ taa waati in na u bɛ se ka baarabila waati in ka bɔ a dɔw kɔrɔ ka bila don nataw la walima u ka service minimum ni o ye baarada fitininw ye baarada mun kɔnɔna la chrétienw bɛ se k'u ka opération bɛɛ lajɛlen kɛ seli hukumu kɔnɔna la o de kɛra chrétien diinɛ maaw olu ka jɛkulu ye minnu b'an ka jamana kɔnɔ ka lase SENABEF maaw ma ka kɛ ni baarabila minnu kɛlen don ka a bolola ka bila avril kalo tile 17 nata in na n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa fɛn mun ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ
Côte d'Ivoire jamana denw kan ka na jamana kuntigi kalata la ka kɛ ni octobre kalo tile 25 nata ye nka Côte d'Ivoire jamana kuntigi kɔrɔ mun bɛ ni o ye Laurent Gbagbo ye nin waati in na gɛlɛya dɔw bɛ a da la bawo gɛlɛyaw tɛ dɔwɛrɛ ye kiri mun bɛ yen nɔ ni o diɲɛ seleke naani kiri bonba ye CPI olu kun kɛ mɛ ka a lasago bawo ka kɛ ni san 2010 jamanakuntigi kalata kɔfɛ ganga mun wulila ni ganga kɛra sababu ye ka mɔgɔ 3,000 hakɛ ka olu bɔnɛ o ni na ganga mun ni CPI kun ye Bago ka a minɛ ka a lasago bawo ko a ye crime contre l'humanité ni o ye manifinya joli bongo wali jugu ko o kɛra a nɔ la CPI ka ko bɛɛ lajɛlen la sagoli kɔfɛ ni u ye a kana bila a seginnen kana fɛn mun ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana kiritigilamɔgɔw fana ye Laurent Gbagbo ka a kiri ka yira k'a fɔ ko san 20 kaso a kan ka o de kɛ nka ka kɛ ni bɛn ni keleya kɔnɔna ye ni jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ale kɛ mɛ ka kɛnɛmala di a ma nka fɛn mun ye a ka kɔnɔnasɔn ye ni o ye a bɛ bɛrɛla mun na ko o bɛ sen na bawo fɛn dɔ bɛ yen nɔ a tɛ se k'o kɛ dan dɔ de bɛ a ka labilali la ka kɛ ni jamanakuntigi sigi kalata nata ye o de b'a to Laurent Gbagbo a tɔgɔ tɛ se ka don fɛn mun ye kalata sɛbɛn la ni o ye liste électorale ye a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye wa a yɛrɛ tɛ se ka taa kala fili nka fɛn mun ye Laurent Gbagbo ye k'a to jamanakuntigi sigi kalata mankutu la bawo a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka fanga ɲinitɔnw ko u bɛna baaraw kɛ wa u bɛna u kan bɔ jamanakuntigi sigi kalata in nɔfɛ mun kan ka kɛ octobre kalo la jamanakuntigi kalata mun na ne y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ka fanga ɲinitɔnw k'u danbɛ u yɛrɛ la wa k'u bɛ sɔn ka sebaya sɔrɔ Laurent Gbagbo k'a to a kanubagaw ɲɛkɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ cogo min na ko fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana kalafili koɲɛw ye hali n'a sɔrɔ olu ma sɔn a ko bɛɛ lajɛlen ma nka ko u bɛ jamana ɲɛmaw ka sariyaw labato wa k'u bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ basigi kɔnɔna la ko ale Laurent Gbagbo ka fanga ɲinitɔn tɛna kɛ sababu ye ka basigi tiɲɛ don jamana in na wa k'olu fana tɛna wulikajɔ foyi kɛ bawo ko ŋununukanw tun bɛ k'a fɔ ko Laurent Gbagbo ka fanga ɲinitɔn bɛ fɛ ka kalata in ka a boycotté de k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye ko o kuma ninnu k'o tɛ tiɲɛ ye Gbagbo ye o nkalontigiya ko olu kɔni ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen hali n'u b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaw b'a kɔnɔna la k'u bɛ jamana ɲɛmaw ka hakilinaw fɛn min ye kalafili bɛ se ka kɛ sira minnu fɛ olu fana bɛ se ka basigi fɛn fɛn kɛ u b'o kɛ wa k'u danbɛ u ka fanga ɲinitɔn na u tɛna na mankan foyi de wuli Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko olu bɛ na taa n'a ye sira fɛ sira jɛlen de fɛ ka se ka u kanubagaw olu ka se ka bɔ ka taa kala ta u ye wa ko u dalen b'a la k'a fɔ fana jamanakuntigi kalata in na k'u bɛ sɔn ka sebaya sɔrɔ a waati in na ko fɛn min ye kiri ye u bɛ a labato wa foyi tɛna to u ka baara kɛ u tɛna waleya foyi kɛ mun bɛ taa ni basigi cɛ ye jamana kɔnɔna la ni ne bɛ dan siri bi bamanankan kibaruw la an ye minnu salo kɛ ka se ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ka kɛ ni bi tɛnɛ avril kalo tile 14 ye ka aw fo ka koɲuman dɔn ka Kasim Tarawele k'a fɔ nin waati in na Segukaw bara ka Falaye Keyita fo ani Keba Jalo olu mun farala ɲɔgɔn kan yaasa bɛ se ka ja ɲumanw sɔrɔ an b'a fɔ ko a k'an bɛn nɛgɛ kaɲɛ 18 ka se ka kunnafoniw lase aw ma Jani.ml FM bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen ani an ka sira bɛɛ lajɛlen fɛ a k'an bɛn bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la